peuple du Burkina Faso. I n'a fɔ ale tun y'a latigɛ ta cogo min na avril kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen Burkina Faso kalona tɛmɛ fanga ɲɛma lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ale y'a dala fasodenw ye ka taa ale ye baara min kɛ kalo 5 ninnu kɔnɔ ka taa lankana sabatili kan jamana kɔnɔ ani ka se ka faso maraw kafo ɲɔgɔn kan ka bɔ jadikɛlaw bolo. Nos forces se sont remobilisées. Damiba ka fɔta ra finitigiw sera ka kɔlɔ gwɛlɛn ni yɛrɛkɔrɔsi dugulenw ka dɛmɛ ye min kɛra sababu ye ka maajugu poronparan olu ka walejuguw ra. Anw sera ka kɛlɛkɛminɛn kura minnu sɔrɔ ani an sera fɛnɛ ka hakɛ min fara an ka baarakɛtaw kan kɛlɛkɛdagaw kɔnɔ minnu kɛra sababu ye anw ma an ka se ka tasuma bɔ maajuguw kɔ kan ni faranfisa ye min tun t'anw fɛ fɔlɔ la. Le programme de démobilisation est aujourd'hui en marche. An ye programme ba min bila sen kan min kɔnɔ an b'a fɔ jɛnkulu maramafɛntigiw ye olu ka se ka u ka marifaw bila ale b'a sen kan. Okumu kɔnɔna na maajugu caman le sɔnna ka marifaw bila k'o yɛrɛ dantigɛ ka bɔ jatigɛ walekɛlaw ka walejuguw kɔnɔ. Dans le processus encadré par le gouvernement. Jamanakuntigi ka laseli banni kɔ an y'an ka kuma barani tɛnkun Ousmane Pare ma n'ale ye lɔnnikɛla ani sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka taa laselibaw senkɔrɔ. Là où les gens s'attendaient, là où les gens l'attendaient, il n'est pas. Maaw tun bɛ fulancɛ fanga ɲɛma kɔnɔna yɔrɔ min na a ma taa o yɔrɔ fan fɛ sabula a b'a lɔn ale ka taajura ma ɲa jamana marakow kunna. O tɛmɛnin kɔ a ye faamuyaliko ɲɛnama kɛ dara sɔsɔli min tun kɛra fanga ɲɛma Albert Ouedraogo ka bɔli na min kɔnɔ ale ye kuma dɔw fɔ ni maaw y'o sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ ko tiɲɛ tɛ. Quand il dit par exemple qu'il y a du matériel militaire qui a été acquis. Yɔrɔ min na lona tɛmɛ fanga ɲɛma y'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛnw sanna a ti o da fɔ a ti walawalali kɛ o ko nin kan kuma dasurunna an t'a lɔn ni tiɲɛ no walima ni nkalon no. O tɛmɛnin kɔ a b'a fɔ fɛnɛ ko finitigiw bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ nka kɛlɛkɛ kɛnɛgbɛ kan o ko ninnu bɛɛ bɛnnen tɛ. Karilon ka laseli banni kɔ Paul Henri Sandaogo Damiba ye ɲɔgɔnbɛn kura le di fasodenw ma san 2023 daminɛman na min kɔnɔ ale bɛna fɔ baara min kɛra jadi kɛlɛkow kɔnɔ. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.